incroyable. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Namira la obe herala na obe herala duran fana be herala basi ko ita nambe ala tan alhamdulillah. Ne balima ce ne balima muso ana bi message be erika. E munya ila mo be takama do imme dalika wele ka yin kana be herala wala na te herala. Na soro problem ta kan bara yo la wala ko were ta kanya. Mais tuma be ajarlem bi kila telephone ta ka wela karisa an haju belna wari bana lu kono fente lu kono. Ikalo jiko mbila mani et pourtant ikalo ka fa lembe ebe yan ebe problème so nyame lembe ale fana be problème so nyade donc jiko mbila amani na ana mo be tamayro an kana mira ka fodura be abe herade kono Europe to de kadi mais Europe yere kono la amandi bela de iba so do be obe hera kono do be obe hera yere kono mais obe sacrifice ke pour tuma be kese ke wari ciamma an kese ka an haju jara mais o kamala la o be farale nyongo ka anta mira ulla herala amba mira yere la ndoron la herala o dato ni jate mna olu munu be woni nyongo cere to mando be ba ka nyongo modela ni sera mo ni kera mo kura e munya lu sera ba fiere ko ya mira ila denya de ina de wala ila doa de denya de ina dia mais along à partir d'aujourd'hui ikera danga dende parce que ede wa nalama baraka di to mo sige o ba sigile nalama ba dum c'est-à-dire ede bi yere fa kaci munu be ko fe ko na la madu donc o bela jelen farale nyoma ko bo be munya pour que c'est que munke que c'est que au kun kota ka lu kun kota ka famille kun kota mais au moins au munu fana be o buse ka ke ala yere kama au moins har ni lombete o be téléphone ta au moins o be keme fala crédit kala ka wele karisa ibe hera la ko di basiti la muni mumbe ko raw dumbe hera la ko di beli mawdu sigi nyon bara yoro ko mais bise ko kenike mais muku ibe mo munu nyo boke ni e kemeta iba soro fulade baki wala saba ato site wele lige ne wula mo wele takma yoro dora ala wari ko do wala ke dola saya ci la fay donc vraiment jiko mbana mani anka dabla nambe se ka dabla kalama wala trima wala kany donc mo ni la mo be takma yoro alon ibe ya nyami ko bi soro nyami ko be se ka fana soro nyami donc apese ke londo yere iba wele ten juste ka ni ka afari kolo la wala la bara yoro après que tomber juste abebe aller la programme doma donc imagine toi problème mo dala ay mo sorani mo ba parler surtout ayere balima donc e kalo problème mo be bande jona mais problème bi dala ite mo soro imni mo ba baroke te anyere alon bi ne jatem na bi 21e siècle ni na anam go mo bebe takamayro utamira ni islam nyo fu sera ke se aw malo ne malo mais olu yere yalo na fara ko do kuta raconter yebi wallahi be kasi nyaajira na fara ko do kuta raconter yebi Europe taka eba haramu iteta tuguni na fara ko do kuta nya raconter yebi kuta nya fo yebi wallahi har nu atodi ma fi wari ni dafalen di ma de no ko tlaka wari ni ka dafalen di ma ka tlaka nyo hore laka ete doni tlani ko kita donc wasi bararo wajoti wala billa ba na waya wala billa de blanta wala billa misa nama nyama wala billa misa nama nyama wala billa misa ayina na sa ina je karo billa wala billa warbo mazara da rabbi di mo duru de donanga ja wala billa mo duru de donanga ni busa ya no bi aya ga ala kama kira kama ka se le ga daga bere bela jele ga wala sabi war bla da mi bojo bi ni be mo nanne donanga ya no bi wala be mo nanne donanga ya ga ko bi wala billa mi nga sa yaro nala chefi kle ne kono bla na pora di mo ba de be du kono mo si basa na de ba ga la bo de bi be brazi mo wora be no na mo si basa na de be nala chefi be ko su de kono floppy mo si basa na de be wala se le bo ju ba ire na sa wala ala mo de na ga ngam ju wala de ka pe de bi se de bi se kam bla piniso na po si da wala ala ba ire na sa lo sra mi be wala bla ta bla wala sam sa na ta ju li bili kataba to bla wa ine na ta ala ayina na anno so atem ba ine na ta voilà ne la mira la anyere bede jera kanina me nyogo imagine toi iba so do yeni balo sira kanala mo yere tolu bolo mo be ni wari chuma pour que ko ala la masabaya ani ala la hina o de be do kisinima do robo imagine toi no borobi o do na euro o bin difficulté ko no tumami même aussi mais adona europe ala ay no yake aba wi la we pression ka ko chama mais est ce que ya lo na tigi me ko horonye
soit aw yɛrɛ de bɛ fa la don a la soit a bɛ liaison tigɛ a n'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ wala n'o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛ sa a tigi kɛ dɔn a kɛ ko bɛɛ kɛ k'a sen dɔn k'a bolo dɔn a kɛ kɛɲɛ kɛ baara sɔrɔ o pression b'a kan a b'a débrouiller la ka mun ni sɔrɔ aw fana bɛ tuma bɛɛ aw bɛ pression la a kan an haju bɛ na an haju bɛ na an haju bɛ na aw dun t'a ɲininka n'a bɛ hɛrɛ la wala n'a bɛ baara la bɔ dɔ bɛ hali ni mɔgɔ m'a fɔ hakili de b'a to da kan muɲa k'a sɛgɛ muɲa k'a tɔɔrɔ muɲa k'a a mankutu bɛɛ lajɛlen mun na pour mun na tɛ se kɛ dɔrɔn ka famille kun kɔrɔta mais au moins an minnu fana bɛ yan an kɛ se k'o hɔrɔnya fana sɔrɔ an k'u wele k'u ɲininka u la santé la n'u bɛ mun na c'est à dire an ye kuma nin an b'a fɔ la Europe mais Europe dɔrɔn tɛ Afrique fan o fan de don n'i la mɔgɔ bɛ tagama yɔrɔ la déjà a bɔra i bara ka taga e dun y'a la o karo o karo wala wagati o wagati n'aw ye haju sɔrɔ wari la ale de bɛ lɔ a la donc maaw dali la ala yɛrɛ kama ala a n'a kila yɛrɛ kama aw ko to k'a wele k'a ɲininka a la santé la a bɛ ɲa min ye n'a bɛ hɛrɛ kɔnɔ wala n'a tɛ hɛrɛ kɔnɔ mais n'ale mɛ weleli kɛ dɔrɔn weleli tɛ kɛ n'ale m'a fɔ aw salamu alaikum aw t'a fɔ a ye salamu alaikum n'aw ko a ye salamu alaikum dɔrɔn wari de dɔn wala dɔ sara o yɛrɛ dɔrɔn bɛ se ka mɔgɔ faga walima dɔw yɛrɛ fana bɛ yen i bɛ faama k'u wele dɔrɔn wala i bɛ faama weleli kɛ lalu kɔnɔ dɔrɔn u bɛ dɛ kɔnɔ i bolo bamanankan na u bɛ to kɛ sanda dɔ fɔ ko mɔgɔ i tagara yɔrɔ min du kɔnɔ mɔgɔw m'a lɔn mais e bɔra yɔrɔ min i y'o lɔn o ye tiɲɛ ye mais ni jija f'i ye liaison kɛ i ni du kɔnɔ mɔgɔw cɛ du kɔnɔ mɔgɔw de fana ɲana k'e kunba bɔ wagati bɛɛ fan fana k'o dɔn parce que mɔgɔ bɛ kɛ wagati dɔ la i b'a sɔrɔ a sɛgɛnnen bɛ fo k'a fɔ a sɛgɛnnen bɛ wala problème b'a da la mun ɲa la a b'a tɔɔrɔlen fo k'a fɔ a b'a tɔɔrɔlen mais a maloya b'a la kɛ téléphone ta kɛ du kɔnɔla wele kɛ ni kibaruya f'u ye imagine toi e bɛ kɔfɛ e kelen de bɛ du bɛ yakari ye dɛ e kɛ téléphone ta bi dɔrɔn i kɛ weleli kɛ k'a fɔ a n de la baara tiɲɛna wala a du ye ne mun na n bɛ prison de la imagine toi a bɛ psychologiquement a bɛ mun jouer le kɔnɔ mais au moins dɔ bɛ se k'a wele aw bɛ sɔrɔ baro la aw bɛ baro la a bɛ se ka situation ɲɛf'i ye mais au pression c'est différent par rapport ale de kɛ weleli kɛ direct imagine toi e k'i wele mɔgɔ wele direct k'i la problème expliquer a ye ani mɔgɔ k'i wele i kɛ sɔrɔ ka ɲɛfɔli k'a ye u tɛ se ka kɛ kelen ye hali u la conception yɛrɛ tɛ kɛ kelen ye donc an k'an sabali voilà nin tɛ fana na k'a fɔ ko aw minnu bɛ tagama yɔrɔ k'a fɔ k'aw b'aw janto du kɔnɔ la ko non non c'est vrai i bɛ tagama yɔrɔ ko gɛlɛyara ɲɛ o ɲɛ a dɔn départ ni ɲɛ yen dɛ hali n'a sɔrɔ ba t'i bolo lu kɔnɔ fa t'i bolo lu kɔnɔ mais a dɔn i la ko bɛɛ départ la yen dɛ fura ɲɛ o ɲɛ o du nin kɔnɔna la mɔgɔ kelen bɛ yen mun y'a dɔn i n'a bɛ bɛn i n'a bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ aw tun bɛ ko bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ye donc n'i taara hali ni du kɔnɔ mɔgɔw t'o la k'o man di ye sa wala ni du kɔnɔ mɔgɔw tɔw tɛ bɛn mais i miira o mɔgɔ kelen na i k'a dɔn k'a fɔ e n'o de ye kelen ye e n'o de ye jadi kelen ye e n'o de ye balima kelen ye comme bamananw on a l'habitude de le dire i bɛ n tun sɔrɔ fɛn bɛɛ la fo balimaya i tɛ dali k'a mɛn muk k'a fɔ ko n balima de tun don wala ko n balima kɔrɔ de don donc u la kuma balimaya tasuma mun de don u la kuma bamanankan na a bɛ sisi de bara tɛmɛnɛ donc aw minnu fana bɛ tagama yɔrɔ aw ka hakili to o la aw kana fɛn sɔrɔ muk ka ɲinɛ aw balimaw kɔ du kɔnɔ i bɛ mun kɛla du kɔnɔ ala b'o fara i warisigi kan u bɛ to k'a fɔ bamanankan kɔnɔ ko i bɛ lole mɔgɔ mɔgɔ la balo la olu k'a fɔ a harisigi b'i la sɔrɔ kɔnɔ don min ala b'a la balo tigɛ ka bɔ i la i kan i k'a dɔn o lɔn de fana ala b'a fana harisigi tigɛ ka bɔ i la sɔrɔ kɔnɔ donc c'est des faits qui sont réels mun ɲa lɔn c'est indiscutable i sɔnna a bɛ kelen de i ma sɔn a bɛ kelen de donc an ka ɲɔgɔn minɛ o de bɛ balimaya diya oui frère depuis Gao wallahi donc u bɛ feere minnu ma libi ye u bɛ se k'u feere sefa 60,000 olu de bɛ minɛ sisan ka taa datugu u b'i san ka taa datugu sɔgɔmada fɛ yan buru tanna ni hakɛ u b'o d'i ma sɔgɔmada fɛ fo 22h sufɛ fɛnɛ u b'o kelen da aw ma soit u bɛ na ni makɔrɔni ye ala kana nin ɲɛ da o makɔrɔni ma fiyewu
o mana bɔ yen u ka bɔgɔli don de wele u b'aw gosi ka telefɔni d'a ma a ka somɔgɔw wele u ka wari sara u bɛ so min dɔ de fɔ sisan k'e i b'o fɔ ko de bɛ sara donc n'o ye 100 ani 20 dɔw yɛrɛ bɛ 100 ani 50 sara. N teri i ye nin fɛnɛ mɛn e hakilina ye mun de ye nin ko la